ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye kari ye avril kalo tile 12 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn dɔgɔkun kɔnɔ kibaruyaw an ka baabu bɛna tali kɛ o la fala ye fan fila don bi tilegan in na bi wulada in na han fan fɔlɔ o ye an yɛrɛ fɛ yan ye an bɛ tila tuguni ko gabi ni kɛlɛ in daminɛna tile 41 kɛlɛ fala ye Ameriki ɲɛ ŋwɛn Iran ɲɛ ŋwɛn o kɛra Islamabadkaw fɛ yen Pakistankaw olu bɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn ko nka k'a ma wolo fɛn fɔlɔ la fɛn na fɔlɔ de fala ye u kɔni sigira ka kuma bɛɛ lajɛlen y'i kangara i ka cogo ka a bilara ten kɔkan kibaruyaw o fanba kuma bɛ tali ko la nka an yɛrɛ fɛ yan so surtout bi karidonya in an bɛ jida tɛmɛnenw de sɛnɛ kan kosɛbɛ ka maaw hakili lajigin yanni dɔgɔkun kura baaraw olu ka daminɛ fala ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin waati na dɔgɔkun kuncɛ waati n'o kɛra juma tɛmɛnen Mali ale y'a yira sa k'a fɔ a kun ka lakodɔnni min kun ɲatalen don ka ɲɛsin République démocratique Sahara ma arabuw ka jamana don fala ye nka jamana min yɛrɛ don tɔgɔ jamana don sabula a bɛ Maroc de kɔnɔna na kabini diɲɛ bisimila ye fala ye ɲɛ bɛ Espagne na Espagne tɛ bi Espagne ye dɛ i b'a kalama ko Espagne ye diɲɛ mara Ameriki kelen Espagne taara tɛgɛ ci fu ɲɛ kan k'u sago kɛ u la masa de tun bɛ Espagne masakɛ o Espagne kelen fala in o de bɔlɔ donna ka bɔlɔ don fo ka nɔnfɔn bɔ ka na fo farafinna kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw yɛrɛ fɛ yan Tumutu n'i y'a mɛn ko Andalu fala ye Tumutukaw fɛ yen Espagnolu ko don Maroc masakɛ a mamuso o ye Tumutuka de ura Hassan de ba bɛ bɔ Tumutu de fala ye Mohamed VI min filɛ fanga la nin ye a fa o ba a mamuso o ye Tumutuka de fala ye o Espagne kelen o de ye duguni ncinin dɔ minɛ Maroc kɔnɔna na sabula ale ni Maroc i m'a ye hali n'i ye Maroc ka fana anw ni Côte d'Ivoire bɛ cogo min o yɔrɔ kɔni n'i ye ɲininkali kɛ ko Malien ka ca diɲɛ dugu min na o bɛ Côte d'Ivoire de f'i ɲɛna wa Espagnol fana ka ca diɲɛ dugu min na o ye Maroc ye Maroc fana ka ca diɲɛ dugu min na o fana ye Espagnol ye donc o Espagne kelen tuma min na diɲɛ b'a bolo a bɛ ka diɲɛ mara fala ye ka diɲɛ k'a sago ye Maroc de ye kɛlɛ kɛ ale fana fɛ o Maroc kelen de y'o gɛn ka bɔ yen o yɔrɔ in dɛ kɛlɛ b'o de nɔfɛ a bɛ fɔ o de ma ko République Saharawi a bɛ maaw ɲɛna ko anw ye Maroc de sago kɛ fala an ma Maroc sago kɛ koyi an y'an yɛrɛ de sago kɛ anw ta kun tɛ ka kɛ sa an ni maa min man di min y'an jugu ye o kɛlen ka maa min ladon o bɛ ka taa anw gosi anw ko awɔ k'an ka to teriya la hali bi minnu bɛna marifa ci Tenzawatɛni kɛlɛ min kɛra fala ye san 2024 a kɛlɛkɛcɛ fanba bɔra ninnu ka maaw de la tiɲɛ don Ukraine ni kɔkɔrɔma donni k'a ko la donc bi an ye kibaruya fana sɔrɔ fala ye AES jamanaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun tɛ nin ko in na koyi Mali kelen pe dɔrɔn de tun bɛ ka Sahara senkɔrɔma don nin ko in na k'a lakodɔn donc baara in n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an ye kuma minnu sɔrɔ a la n'an bɛ se ka olu tɔ danganamaya maaw ye an na jira o sɛnɛ kan nka maa kelen n'o o ye Nasser Bourita ye Maroc ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri fala ye a bisimilara kuluba faama sigiyɔrɔ la général d'armée Assimi fɛ ani Abdoulaye Diop ka taa laseli kɛ fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko jamanakuntigi y'a bisimila balimaya ni sinjiya la Maroc masakɛ o y'a ka danaya kurakura ka ɲɛsin Mali ma bolo ni ɲɔgɔnma min bɛ Mali ni Maroc cɛ bi ko nin y'a ninkura fiyɛli a la o la sa Maroc masakɛ n'o ye Mohamed VI ye o y'a yira sa ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka wulikajɔ n'a ka seko n'a ka dɔnko n'a ka jamanaya yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen k'olu ka kuntilennaw ye o ye Maroc b'o la a mɛnna fala ye ko Mali ni Maroc a tun bɛ furugu an ni ɲɔgɔn cɛ nka Maroc don kelen da kelen a m'i kɔ don jamana in na pewu u kɔni waati dɔw la u dimina u y'u ka ambassadeur wele nka m'u ka lasigidenso cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u ma sɔn k'o kɛ fiyewu u dimina fana
u y'a ni jamana tɔw bɛɛ lajɛlen bila an ka taa min ye n'i bɛ taa Maroc i ka taa sɛbɛn dɔ ɲini bɔlɔlɔ sira fɛ Fala ye a fɔ ma ko AFM o bɛɛ la Maroc tora a n'an bɛ baara kɛ o la sa min ye Nasser Bourita ye a ko k'a ni Asimi ye kuma minnu fɔ o b'a yira sa k'a fɔ ko yanni san kuncɛ cɛ Maroc ni Mali u kan ka sigi ka fɔ min kɛ jamana filaw ka taabolo siraw fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ sigi ka se k'o sinsin ko ni Ala sɔnna a ma k'u bɛna o baaraw kɛ lajɛli in kɛnɛ ka ɲi Asimi kɛrɛfɛmaaw tun bɛ yen Fala ye min ye Ablaye Diop ye ale fana tun bɛ yen an ka lasigiden bɛ Marɔkukaw fɛ yen n'o ye kamarakɛ ye o fana tun b'a ko kɛnɛ kan ko ni Ala sɔnna a ma sa don nataw la Mali Maroc bolo ni ɲɔgɔnma min daminɛlen filɛ nin ye a na sinsin Général Sadio Kamara général corps d'armée Wolomasiri Tabako ka ministre Fala ye Américains ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Rachna Korani ye ale ye o bisimila juma tɛmɛnen babu ye tali kɛ mun na baara jumɛn bɛ se ka sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Américains ni Mali an bɛ se k'an sinsin mun kan don nataw la maa kofɔlen a tilalen ani Sadio ka ɲɔgɔn ɲɛla tuma min a y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni kun nana nin waati in na Amérikɛnkaw u tun ye sinsinna fɛn minnu ka Fala ye u tun ye waleya minnu ni laɲini minnu kɛ u ye jira olu sɛnɛ kan o fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min n'i kɔni y'a taalen ye Sadio fɛ yen Fala ye Wolomasiri Tabako ka kuma b'a la han n'Ala sɔnna a ma min ye lasigiden ye a ka nin babu kɔfɛ a yɛrɛ ko k'a na kɔmasegi kɛ a ka jamanadenw ye Sadio fana kɛrɛfɛ a ka secrétaire général o tun bɛ yen n'o ye général de division Sidiki Samake ye Wolomasiri Tabako ka dagatigi n'o ye Balu kɛlɛtigi ye Fala ale tun bɛ yen attaché de défense min Américains ka lasigidenso kɔnɔ n'o ye Wolomasiri Tabako kunna yen kɔnɔna na pewu o fana tun bɛ ko in ale kɛnɛ kan sisan an bɛ taa diɲɛ seleke naani bankun ka Fala yanni an ka segin ka na so bi sɔgɔmada in na lajɛ tun bɛ Islamabadkaw fɛ yen ale ye Pakistankaw ka faaba ye Fala ye lajɛ in tun bɛ tali kɛ mun na ko k'a lajɛ Américains ɲɛ ŋɔɲɛ min ye Irankaw ɲɛ ŋɔɲɛ u ka n'u sigi u ka kuma u k'a lajɛ fɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ furugufurugu la a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na kuma tɛ nin waati na marifakanw dalen don fɛɛrɛ ka sɔrɔ mun de kɛra kɛnɛ ka ye sa min ye l'Américains ye ale ni Irankaw u kɔni u kɔ don ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ u ma bɛnkan sɔrɔ Fala ye Amérique jamana kuntigi dankan n'o ye J.D. Vance ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni nana nka u ma bɛnkan sɔrɔ Pakistankaw kɔni ye a ɲini jɛkulu filaw fɛ Fala ye n'a ma ɲɛ ko aw nana aw sigi k'aw ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na ɲɛ ŋɔɲɛ a ma se ka bɛnkan sɔrɔ o ti kojugu ye aw kana fɔ nin kɔfɛ k'a bɛ wuli ko ka taa marifa ta tuguni a y'o layidu don anw ma yaasa an bɛ se ka baara in to sen na cogo min na o la sa min ye kɛnɛ ka ye Fala ye bɛnkan ma sɔrɔ fɛn fɔlɔ min na o ye nucléaire ko ye Américains ko fo ka dawulu jɔnjɔn de ale ma min ye Iran ka nucléaire baara bɛ ka kɛ cogo min a bɛ yɔrɔ min na bi a n'a ko bɛ cogo min ko k'o ɲɛfɔ olu ye min ye Irankaw ye olu ko petu dɛ k'olu mana kɛnɛ ka yan damayira kɛnɛ dɛ wa olu mana fana ka na f'u ɲɛna ko maa bɛna dan sigi u ka uranium ko la u ni maa ti bɛn o kan wa kuma u ti fɛ u ko kuma fɔ kuma in dun l'Américains ko k'olu ka ko kuma koloma yɔrɔ ye yen de Fala ye bɛɛ ma kɛ o la u ko sa kuma filanan o ye tali kɛ min na sa marifaw olu jɔli ni waati na ni muguci jɔlen don n'a b'a fɔ ma ko cessez-le-feu nanzarakan na Amérique y'a yira sa ko ale kɔni bɛ min fɛ layidu kɛrɛnkɛrɛnnen ka d'ale ma k'a fɔ ko nin ye marifa ci jɔlen ye pewu Irankaw ko k'olu tɛ se k'o fɔ dɛ ko sabula ɲangini talen don ka ɲɛsin ma musaka ko la olu ka degun caman bɛ yen n'olu ma wuli ni se kɛr'u ma b'u ta sara olu tɛna na sɔn ma o kuma babu filanan fana o fana ma se ka ɲɛnabɔ sabula sigana bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Fala ye mun ye sigana tɔ bonya kɛnɛ in ka ye o ye k'a yira sa k'a fɔ ko Irankaw olu ye a yira k'a fɔ ko kumaw bɛ kuma na fana Fala ye mun bɛ tali kɛ olu ka yɛrɛma hɔrɔnya ko la mun bɛ tali kɛ u ka baara kɛ cogo la Américains nana ɲini k'u b'o bɛɛ lajɛlen sɔgɔbɛ kuma fanba ye min ye u ka bɛnkan sɔrɔ olu ye degun mun b'olu kan u kɛlen ka ɲangimini ta ka d'u ka musaka ko la u k'olu wuli ka bɔ u kan yaasa u ka se ka lafiya n'o tɛ u bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye olu bolo nin tɛ kuma ye l'Américains fana ko k'olu ye ciden ye olu tɛ se k'u to kɛnɛ in kan ye fiyewu
k'a fɔ ko Amérique jamana k'u bɛ se k'a fɔ ko o sɔnna nin ma ou bien o banna nin ma u bɛ taa kɔmasegin kɛ Pakistankaw ko k'u k'u jija nin kana kɛ ko in ye ko nin y'a bannen ye wa fana u ye yamaruya ɲini u fɛ Fala ye n'o ye Pakistankaw ka premier ministre ye ko kuma ka to sen na u ka maa mafalen minnu bɛ yen min ye délégation ɲɛmaaw ye olu bɛ se k'u kɔ don nka min ye baara ka to sen na maa si kana bɔ yan k'a fɔ k'i bɛ taa mugu ta tuguni u ka waleyaw sigi sen kan min b'a to joona nin ko in tɔ bɛ se ka sinsin bɛnbaliya in kun ye min ye Fala ye Amérikaw ye maa minnu bila ka na olu tun t'a fɛ ka fɛn wɛrɛ dɔn koyi aw bɛ muguci dabila pewu wa aw ka nucléaire ko a b'a jɔ pewu wa Iran fana ko olu tɛ se k'o kɛ sabula degun min bɛ olu ka bi sɔrɔ ko ta na sira fɛ olu de b'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ min bɛ a la maa min tun bɛ ka ko in ɲɛnabɔ n'o ye Pakistankaw ka jamana ni jamana cɛ siranabɔ minisiri ye Fala ye ale yɛrɛ ye kuma ta kɛnɛ kan ye a ko nin fan fila bɛn ka gɛlɛn dɛ ko sabula min ye Irankaw ye Fala ye olu kɛlen don k'u tigɛ k'u jɔ caki u ka hakɛw u ye degun minnu sɔrɔ o tɔnɔmadali o sarali kumaw o bɛ olu da hakɛ minnu bɛ yen ni bin kɛra u kan k'a sɔrɔ u ma foyi kɛ u yɛrɛ ka jate la ko ka olu fɔ wa nin fana ko k'a lajɛ fana fɛɛrɛ minnu bɛ yen bi ni u ye degun ta ka ɲɛsin u ma kuma tɛ denmisɛnnin ni muso npogotiginin minnu tora ko in na Fala ye ko États-Unis ka yafa ɲini o fana na kumaw senfɛ fana Amérikaw kɔni y'u ta kɛ min ye Fala ye anw ye ciden ye n'anw k'an bɛ nin bɛɛ lajɛlen jalatigɛ yan k'a sɔrɔ an ma sigi an ka ɲɛmaaw ma an bɛ kɛ nkalontigɛla ye Iran ninnu n'a ka maa ninnu Fala ye olu fana ko nana ni min ye n'u ye nin fɔ a ye sɔn nin ma nka olu ma fɛn mɛn min ka di u tulo ye donc bɛɛ lajɛlen tora i ta kan o la sa maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka jɛkafɔ in sigi sen kan fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka ban ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min u y'a ɲini jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen fɛ u ka sɔn u ka maa mafɔlenw ka to baara la o la sa min ye Irankaw Pakistankaw ye u kɔni ye jamana fila in bɛɛ lajɛlen mɔgɔw fo sabula u y'u ka maa mafalenw bila ka na maa minnu bɛ yen n'u jɔyɔrɔ ka bon jamanako la wa u fana u kunbɛnna ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen sera k'i hakilina fɔ u y'u sigi k'a fɔ an bɛ taa karisa lamɛn yan fɛ ka taa karisa lamɛn yan fɛ Fala o ma y'a la dɛ u y'u bɛɛ lajɛlen sigi bɛɛ k'i ta fɔ min bɛ bɛn min ma min tɛ bɛn min ma nka u y'a yira sa k'a fɔ k'u tun ye baara boloda cogo min u kana bɔ o cogoya la yaasa min ye ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na nin waleya in bɛ ka kɛ tuma min Fala ye taji sɔngɔ ale bɛ ka yɛlɛ han sabula waati kelen na min ye taji ye ale sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ nin waati in na Kanadakaw ka premier ministre ni o ye Mark Carney ye ale ko olu ka dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen tɛ don kɛlɛkɛminɛn na tuguni ka di Amérique ma ko Amérique filɛ ka taabolo min ta nin ye ko Kanada t'a yɛrɛ y'o la bi a t'a yɛrɛ y'o la sini wa ale tɛna sɔn fiyewu ka kɛ kɛlɛ kun ye tuguni ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ma Irankaw u y'a yira sa k'olu ni États-Unis ka bɛnbaliya kun ko a kun dɔnnen don États-Unis bɛ wali kɛlɛ de la n'o tɛ a yɛrɛ ka kɛlɛ tɛ a ye fɛn fɛn fɔ olu y'a daluya bɛɛ lajɛlen da u tɛgɛ wa olu bɛ ka se min sɔrɔ bi olu bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi u ye fɛn min faamuya kosɛbɛ nin kɛlɛ in na o ye k'a fɔ ka t'u ka Iraniya in na o de da ka d'u la u y'a yira fana k'a fɔ fana ko ni bɛnkan ko kɔni don olu bɛ bɛnkan bɛɛ lajɛlen sabati ni maa minnu bɛ yen olu filɛ ka jalatigɛli kɛ nin n'olu bɛnn'a kan olu bɛ bɛɛ lajɛlen na sabati Detroit Dormuz Fala ye k'a bɛ cogo min na k'a bɛ to o cogoya la han ko maa si kana bila i kunna k'a fɔ k'i ka bagabagali kan walima i ka ko fɔli walima i ka kuma fɔli ko bɛna na dɔ bɔ ko in na wa u y'a yira fana n'o ye Irankaw ye k'olu nana sigi ka fɔ la k'a ma fɔ nin na k'a kuntala ye nin ye a bɛ ban nin don a bɛ daminɛ nin don a bɛ taa nin don k'olu kɔni nana sigi ka fɔ de la n'a kun cɛra don o don olu labɛnnen don wa olu ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ u bolo Amérikaw yɛrɛ fana y'a yira sa k'a fɔ ko ka jinikɛ bɛɛ koli ji la an k'a lajɛ ɲɛmaa minnu nana olu ka segin ka taa so ka taa kɔmasegiw kɛ yaasa u ka tila ka segin ka na o de la sa Amérikaw ka jamanakuntigi danga n'o ye J.D. Vance ye ale kɔni ye wulila ka bɔ ka taa Amérikaw yɛrɛ ka service de renseignement mɔgɔw Fala ye u ko halisa ko tɔ bɛ Iran na dɛ ko marifaw bɛ Iran bolo hali bi han k'a kana k'an ɲɛna ko Iran ka minɛnw tiɲɛna cogo min na k'o tɛ tiɲɛ dɛ u ka gardien de la paix yɛrɛ olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko kibaruya min bɛ k'a di ko maaw bɛ se ka tɛmɛ ni bato ye ko Amérikaw bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ko a si tɛ tiɲɛ ye ko wulikajɔ min bɛ olu bolo Detroit Dormuz la ni maa min y'a kɔrɔbɔ k'i bɛna a ye Irankaw ko ten Donald Trump ko ale kɔni bɛna bɔlɔlɔ ale bɛna yen dan sigi yen na bato minnu bɛ don minnu bɛ bɔ ko ale bɛna fɛɛrɛ kɛ ko ka se ka olu la kɔlɔsi nin hukumu kɔnɔna na Iran jamanakuntigi n'o ye Masudi ye ale ni Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ Fala ye
nɛgɛjuru sira kumaw ye tali kɛ min na o ye Liban ko ye min ye Liban gosili bɛ ka kɛ bi Iran jamana ɲɛmaa yira sa k'a fɔ ko kɔni tɛ bɛn ale ma kɛlɛ min bɛ sen na o tɛ diya ale ye min ye Macron ye a ko sa k'u na weleli kɛ sa marifakan bɛ se ka jigin cogo min na nka k'u jija sa bɛn ni kelenya ka sabati u bɛ sigiɲɔgɔnya min na o ka se ka sigi sen kan Irakikaw ka wolomasiri tabaw ani u ka maa minnu bɛ yen n'olu ka wasadenw ye u y'a yira sa k'a fɔ sa ko min ye maa kuraw ye u bɛna olu sigi sabula a yira k'a fɔ ko Irankaw fɛ yen Irakaw fɛ yen maa min n'o yɛrɛ sigira sa o ye Nizar Amidi ye Nizar Amidi ale bɛna kɛ jamanakuntigi ye a kɔni ye se sɔrɔ ni ye maa min sa si bɛ san 57 la nin waati in na u ka jamana minisiri kun don min ye jamana in ye a b'a dɔn fo k'a dɔn la kari n'an bɔr'o la fala ye an bɛ segin ka na Mali yɛrɛ kɔnɔ yan sisan DGCC maaw y'a yira sa ko juma tɛmɛnen min ye u ka bolofara min bɛ Keɲebakaw fɛ yen k'ale ye wulikajɔ belebeleba sigi sen kan wulikajɔ min b'a to sa taji min bɛ ka don Keɲeba kɔnɔna na a bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di a n'a feere cogo bɛɛ lajɛlen DGCC ko sa k'a bɛ maaw bɛɛ lajɛlen hakili la sigi k'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan bi ka se ka taji feereli kɔni kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko Keɲeba ta fana na kɛ o cogoya la wa fana u bɛ ka lakɔlɔsiliw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye kabini jamanakuntigi sigira n'o ye Asimi ye a ko sa musaka min n'o bɛ d'ale ma n'o ye sefa wari $150 ye kalo o kalo ale bɛna o sigiyɔrɔma 2 ta ka don maaw ni na hinɛ baara la o la sa k'a daminɛ avril kalo tile 7 ka na sa tile 10 ma jibondon min kurumo karila jamana kɔnɔ yan a bɛ taa se 12 ɲɔgɔnna ma Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen wa nin waati in na jamanakuntigi yɛrɛ ka wulikajɔ ni a ka musaka bilaliko sen kan hukumu kɔnɔna fala ye an bɛ jibondon 500 la bi min sera ka sigi Mali ale jamana caman na ale dugu caman na lamini jamana Bamakɔ kɔnɔna na fana olu fana sen yera la kiiri ko bunakun ka min ye sɔrɔdasiw fɛ yen kiiri tigɛ o tun bɛ sen na maa dɔ bɛ yen sa ko ale ye an ka kɛlɛkɛ marifa de ta k'o feere n'o ye Kaporal Musa Sila ye san 5 kaso ale bilara ka taa o la maa kofɔlen tun bɛ marifa ninnu ta ka t'u feere donsow ma jɛnɛkaw fɛ $100 ani $50 u y'a yira sa k'a fɔ ko kiiri kɛnɛ kan sa a nɔ minɛliko kuma fɔlen a yira sa k'a fɔ ko a kelen yɛrɛ fana tɛ min ye sɔrɔdasi wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye bɛ sangaw fana fɛ yen o fana tun b'o waleya cɛjugu kelen in fana kɛ maa sabanan wɛrɛ fana tun bɛ ka ɲini kiiri tigilamaw fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen Marshal de Logis Jean-Marie Sangare ale fana bɛ waleya in na nka ale ka ko bɛ tali kɛ mun na o ye sa san 5 kaso o de dira min ye Sangarekɛ ma min ye Silakɛ ma Jean-Marie Sangare ale ta kɛra san 3 kaso ye maa sabanan in o ma se ka na kɛnɛ kan sabula kiiri tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni o tun tɛ kɛnɛ kan kiiri tigilamaw ko sɔrɔdasiw olu kan ka kɛ misali ɲuman de ye kalikasiyɛn ni jolidi min bɛ u ka baara la o man ka to nin waleya ɲɔgɔnna ninnu ka olu kɛ u ka ye u la sabula a bɛ maaw yɛrɛ dabali ban pewu nka min ye u fana ka kiiri ye o kɛcogo hukumu kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye dankari sɔrɔdasiya la o na minɛ ka na n'o ye wa u b'a ɲini sɔrɔdasi ɲumanw fɛ fana ka wuli ka jɔ kɛ ka taa kan kɔnɔnaw la ka ɲɛfɔli k'u ye jo sariyaw fana u k'olu fana lakana baaraw fana sigi sen kan k'a daminɛ avril kalo tile 1 la ka n'a bila tile 3 la Motukaw fɛ yen wolomasiri tɔw ye wuli ka jɔ kɛ sa ka mobili caman minɛ min ye motɛriw ye ka taa se minɛn wɛrɛw ma Bamanciwale kɛbaaw kun y'an ka mobili min ta san 2018 Sunpikaw fɛ yen kɛlɛ la u ye nin bɛɛ lajɛlen minɛ u la wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min kɛra silence ye n'o ye Seydou Basiru Ɲaganu n'a ka cɛdenw ye ka taa fara u bolofaraw bɛɛ lajɛlen kan 4e ni sanili caman baden u y'o de sɔrɔ nin ko in senfɛ a dɔw ma bɔ ala carton kɔnɔ Tumutukaw olu fɛ yen Kɔnzakaw fɛ yen Mali wolomasiri tɔw ye wulikajɔ kɛ kilomɛtiri 30 ka taa min ye Kɔnza pelikaw fɛ yen Bamanciwale Njugawale kaba minnu tun bɛ munumunu salo la ye jiri tukɔrɔlaw la k'u dogo u y'olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la armée o waati kelen fana na sa min ye Zancɛbugukaw ka kungo kɔnɔna mɛ n'o ye Kegorokaw ye ani Segu marabolo fana kɔnɔna na sa u ye wulikajɔ kɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na dɔgɔkun in kɔnɔna na Bamanciwale Njugawale kabaw kɔni k'olu caman bɔnɛ u ni na nin waati kelen in na fana an y'a ye k'a fɔ min ye Gundamukaw fɛ yen maa dɔ ni ale butigitigi u taara ale kɔni fa u ka dugu la n'o ye Bejodi ye Bejodikaw olu yɛrɛ kɔni ye u ka sigida yɛrɛ bila pewu sabula nin ye a maa sabanan ye kalo 5 kɔnɔna na maaw bɛ bɔnɛ u ni na Mariam Sise tɛmɛnen kɔfɛ min ye Amadu Babi fana tɛmɛnen kɔfɛ nin kamalen fana butigi feerelaw nana ka na taa don ale ka butigi la ka n'a ka minɛnw o la sa dugudenw kɔni u y'u sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bila ka na sa ka na se Gunam yɛrɛ dugu kɔnɔna na sisan u kunbɛra ye ka se ka balo ni fɛnw d'u ma Takalatukaw k'olu k'u hakili sigi
General Gamu ale ni colonel Atayer Mayiga olu ye munumunu salo kɛ yen fana yaasa basigi bɛ se ka na cogo min dugujukɔrɔmugu minnu kun donnen n'o siraw kan k'olu bɔ duguden minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila sa ka musakaw ɲini ka d'olu ma ani balo yaasa jamana ɲɛmaa bɛ se ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin olu ma u bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min ye colonel Atayer Mayiga ye ni Kidali kɛlɛdagatigi ye a ko nin waati kɔnɔna olu kalekan don cɛ o cɛ bɛ kɛnɛ kan a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri maaninfinw n'u bolomina bɛ se ka lakana cogo min Kidali n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na olu tɛna sɛgɛn o tɛ ɲinɛ o la General Gamu a n'o ye munumunu salo kɛ Kidali marabolo caman kɔnɔna na u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye dugudenw k'u hakili tigɛ fɛɛrɛ ni dabaliw olu bɛna sigi sen kan kɛnɛya ko ta nasira fɛ kɛnɛya kalanso min bɛ yen n'o ye école Kalajata kɛnɛya kalanso Kalajata ye ale ka maa minnu bɛ yen sa n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye olu ka jɔnjɔndi baaraw kɛra palais de la culture kɔnɔna na Dr Salim Kante ni ale yɛrɛ ye kalanso in ɲɛmaa ye ale tun bɛ kɛnɛ kan denfaya taara ka di maa n'o ye Mamadu Suware ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan denmisɛnnin 200 ni kɔ olu y'u ka jɔnjɔnw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa mafalen caman fana tun bɛ kɛnɛ in kan ale ni dɔnkilidalaw ni ɲɔgɔlɔnbɔlaw caman tun bɛ yen ka se ka baara in ale ɲɛnamaya nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na Bamakɔ yan maa minnu y'a jira sa k'a fɔ ko bɔlɔlɔ kɔni tɛ ka kɛ an sago ye bi olu wulila ka se AMRTP maaw ma ani DGCC k'u ka damakasi jira k'a jira k'a fɔ nin waati in kɔnɔna na an bɛ ka min ye an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ ani sɔngɔ minnu bɛ ka sigi o ma bɛn olu ma bi o ma bɛn o ma sini wulikajɔ u y'a jira sa k'a fɔ k'u bɛna fasodenw sen don a la maa minnu filɛ nin ka nin baara ninnu kɛ u bɛ baara kɛ jamana tɔw la cogo min k'u jija u k'a ɲɔgɔnna fana kɛ an yɛrɛ fana fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye dugudenw ye olu bɛ se ka lafiya cogo min sɔngɔ min bɛ fan wɛrɛw fɛ o ka se ka kɛ yan Mali téléphone ko fasodenw kelen ka kɛlɛ tɛ jamana ɲɛmaaw kan ka wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan sabula min ye wari min bɛ sɔrɔ a ko in na bi a dara wuli ka bon fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ sigi sen kan ka jateminɛ minnu kɛ yaasa min ye jamanadenw ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min jamana ka nafa bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min hakili jagabɔw bɛ ka kɛ o ko kan nin waati in na dɔgɔkun in kɔnɔna na fana Paki fɛti ale ɲɛnamaya n'o ye kerecɛnnakaw ka sunkalo kuncɛli fɛti ye o ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na sa maa caman ye seliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Yorosokaw fɛ yen min ye dugudenw caman kɔni sera ka s'u faso la ka taa ɲɛnajɛ in kɛ Bananbakaw fɛ yen Segukaw fɛ yen ani Sangaw fɛ yen silamɛ diinɛ maaw ni duguden tɔw ka taa fara dugu ɲɛmaaw kan olu bɛɛ lajɛlen seginna ɲɛnajɛ in na a kɛra ɲɛnajɛba kelen ye Segu yɛrɛ kɔnɔna na maire gouverneur ka dankanw u bɛɛ san fana a kɛra o cogoya kelen fana na ka taa fara Bananbakaw kan ko Ala ka san wɛrɛ nɔyali Paki fɛti ko Ala k'o jira an na Mali ale ni IDA ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna na sa ka se ka musaka sanni ka kalanso labɛn sefa wari miliyari 83 buruburu 4 o de bɛna na di tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn in na avril kalo tile fɔlɔ an ka jamana minisiri min an ka jamana ni jamana cɛ sira bɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale ye o baaraw kɛ fala ye jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna na kunun ko Radio Mali maaw ka nɛgɛsoboli o tun bɛ yen nɛgɛsoboli in sa a daminɛna nɛgɛ kanɲɛ 9 min ye nɛgɛsobolila 446 o de nana ka bɔ jamana sabala AES jamanaw Mali Burkina Niger Laginɛ fana tun bɛ a la ani Senegali olu fana nana kilomɛtiri 130 u y'o de boli Bamakɔ n'a a marabolo bɛɛ lajɛlen na ko kurumukali kɛnɛ kan sa min ye général de division Ablaye Mayiga jamanakuntigi tɔgɔ la ale yɛrɛ tun bɛ yen baaraw bannen a ye foli ta nin ta ka ɲɛsin Radio Mali ma ale ni fédération de nɛgɛsoboli maaw ko k'u fo nin tako filanan in baara kɛcogo ɲuman na ko an ka nɛgɛso boli bɛɛ ni kɛlɛya bɛ se ka sinsin cogo min na AES jamanaw na cɛfɔ ni kanbɛ bɛ se ka kɛ cogo min na maa minnu ye nin baara in ta sa u y'a denfaya ta k'a di général d'armée Asimi Goyita ma dɛmɛbaw a la belebele o tun ye Seru na tun bɛ n'a ka Toguna industrie ye fala ye boli kun cɛlen bon ne ka nɛgɛso de banna fala ye a bɛ to ka bloquer de ale chaîne bɛ bɔ kojugu o de y'a to u taara ka ne to n tɛ Bamakɔ kɔnɔ yan ninnu bɛ se ka n'an kun bɛ ka k'an sen na o caman kun b'u sigi k'an to dɛ nka kɛnɛ kan cɛmɔgɔ Jamutere Mali tɔgɔ la ale wulila k'i jɔ ni 3 ye o kɔfɛ maa min dar'o kan o ye Dawuda Jire o bɛ bɔ Ernest ka club la Ɲinakaw fɛ yen sango ale tun y'a ta ɲinanta o kɛra min ye Jamutere ye ale yɛrɛ de bɛ ten ka nin waati la nɛgɛsoboli la an ka jamana kɔnɔ Burkinakaw fana ka Mokena Rawele ale ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ u bɛ maa min di sa n'a fɔ ma ko maa zoni 3 o dira Jamutere ma filanan n'o ye Dawuda ye ale fana ye 2 sɔrɔ ni Jamutere ta kɛra 3 ye Dawuda ta kɛra 2 ye maa min bɛ yen n'o kɛra 3nan ye fala ye o fana u ye 2 d'o fana ma n'o ye Burkinaka ye o la sa k'a daminɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la fo jɔyɔrɔ 20nan wari kɔni de dira nɛgɛsobolila bɛɛ lajɛlen ma o ɲɔgɔnna fana ka kɛ farafinna yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ ɲɛmaaw ani ORTM ma ko k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn
yaasa san wɛrɛ ta n'o ye tako sabanan ye o fana ka kɛ gintanba ye Bamakɔ kɔnɔna na ko ka bɛɛ lajɛlen fo premier ministre ale ko ten. dɔgɔkun in a kɛra dusumankasi fana ye Fala ye. kunnafonidila fila Ala y'olu ka kalifa minɛ a la min ye Makɔrɔ Kamara ye n'a bɛ Jabilakaw ka sigi la Ala y'ale ka kalifa minɛ a la maa min don muso don muso minnu bɛ kunnafonidi kɛ a y'o baara caman kɛ a y'a ka kalan kɛ Irisilakaw fɛ yen kunnafonidi gafe min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko kabako ale de ye o ɲɛmaa ye ani maa min yɛrɛ tun bɛ baarako la kosɛbɛ o ye Umaru Bɔre kabini o fatura min ye Makɔrɔ ye sa ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale bolo dayɛlɛ Muso TV n'o ye télévision so ye ka taa se radio Oxygène ma nin bɛɛ lajɛlen tigi de ye Makɔrɔ Kamara ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'ale dayɔrɔ sumaya an b'o la tuma min an ma tila o ɲɛjicɛ la alamisa don belebele wɛrɛ y'i da tuguni Mamani Ame Sise ale fana ye kunnafonidila ye Fala ye ale ka gafe de tɔgɔ ko Scorpion kɔni ale kɔnɔna na sa olu bɛ fɛnw de fɔ fɛn minnu b'a to maaw k'u jogo yɛlɛma ani maanifinya tacogo ɲɛmɔgɔri ani nisɔndiya Mamani Ame Sise Fala ye n'i y'a mɛn Mali kunnafonidilaw da minnu ma anw sisanga la bi ko a y'an dasi ale don Fala ye n'an tun taara kalanw na journaliste kalanw na ni i y'a mɛn dɔrɔn ko a y'a dasi o kɔrɔ ko Mamani Ame de bɛ ka kalan kɛ maaw kunna wa n'i y'a mɛn fana k'aw ka dugu bɛɛ c'est-à-dire ni i banna ko dɔ ma sisan a ka fɔ sa k'e ka taa fɛn dɔ kɛ e k'a fɔ ko ayi a b'a fɔ ko n'i y'aw ka dugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'i bɛ taa kɛ k'i tɛ se ka muruti Ame business compliqué maa min don a filanw a dɔgɔw a n'a bɛɛ de bɛ bɛn wa Fala ye depuis ne donna journalisiya la k'a fɔ ko nin ko in kɛra ko a gɛlɛyara ko Ame welela k'a ma ɲɛnabɔ ne ma deli k'o ye c'est-à-dire min bɛ jisuma na an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kunnafonidi kɔnɔna ne kɔni don sanga ni san cɛ o ye ale de ye wa an yɛrɛ tun t'a dɔn ko buranya fana bɛna na s'an ma parce que n burankɛ a n'o fana ye kalan kɛ Tɔnbukutu lycée la o denmisɛnnin teri yɛrɛ de o dun fatura décembre kalo tɛmɛnen ale ta kɛra ni avril kalo an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye Ala k'u dayɔrɔ sumaya Burkinakaw ka CNT ɲɛmaakɔrɔ o fana ye kunnafonidila a tɔgɔ ye ko Mumina Sherifu Si ale fana ni Ame ye tile bɛɛ lajɛlen alamisa tile bɛɛ kɛ kuma na nɛgɛjuru sira fɛ Fala ye f'a tɔ nana kɛ sa selifana seli waati selen Sherifu Si a ko ko Ame e dun filɛ nin i bɛna taa don sa i bɛ t'i ka kɔlɔsi ta o y'a bila o de kɛra u ye ɲɔgɔn bila Sherifu Si tilalen fana seli la Fala ye a ye ɲimɛ bɛ mun n'a ka nɛgɛjuru la a ma d'a la a ye ɲininkali kɛ n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don fɔlɔ u ko tiɲɛ don ale fana ye pankuru ta kunungo ka bɔ Burkinakaw fɛ yen ka na Sangafo la yan n'Ala sɔnna ma arabadon a bɛ segin ka taa Burkina Sherifu Si CNT min sigira ka kafando to fanga la transition wagati Blaise Fanga binnen ale de CNT ɲɛmaa kɛ kunnafonidila don kunnafonidila minnu bɛ sɛbɛnni kɛ farafinna kɔnɔ Fala ye a y'o ɲɛmaaya kɛ festival belebeleba min bɛ sigi Burkinakaw fɛ yen kunnafonidilaw tɔgɔ la n'o ye Philippe ye a b'o ɲɛnabɔ baw la Burkina kunnafonidila denmisɛnnin caman bɛ yen a y'o tɛgɛ don ka baara d'u ma ka se k'u bilasira ka se k'u yɛrɛ ka kunnafonidi gafew fana sigi sen ale fana nana nin waati na ka na Ame ka Sangafo la ani Makɔrɔ ka Sangafo an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kitimina Ala k'o nɔgɔya n'u bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ i Keyita Ala ka fajiri k'an bɛɛ garisigɛ ye bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa